Maliba TV jabarani filɛbagaw aw bisimila aw ka kunnafoni sentelimaw sanfɛ ka kɛ ni kunu kari ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la juin kalo tile 7 san 2026 Mali sifinw ni denmisɛnw fo ka se Mali marabolo caman ma olu bɔra kosɛbɛ k'u ka fasoden ɲuman jira ka ɲɛsin Général d'armée Asimi Goïta ka san 5 furancɛla fanga jamana kuntigiya ale ɲɛnamayali ma Palais des Sports Salamatu Mayiga ale kɔnɔna la kuma caman o kɔni o fɔra a ko kɔni o kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ lakanako ani fɛn min ye bɛn ni hakilisigi ni basigi o bɛ sɔrɔ cogo min na Mali jamana ale kɔnɔna la fo ka se dɛmɛ ani dɛmɛ ma ani fo ka taa se bɛn fɛnɛ ko kolo bɛ se ka don cogo min na AES jamana saba olu ni ɲɔgɔn cɛ Mali Burkina Faso fo ka taa se Niger ma. Furancɛla fanga jamanakuntigi Général d'armée Asimi Goïta ye denmisɛn mun masaw tora faso kumabɔli la olu ka so kɛrɛnkɛrɛnnen n'an ko a ma ko Maison des Pupilles o dayɛlɛli baaraw tun bɛ senna karidon juin kalo tile 7 san 2026 Général d'armée Asimi Goïta fɛ ni dɛmɛ in bɛ kɛ denmisɛnw ye walasa ɲina kana kɛ u kɔ cogo si la a bɛ kɛ sababu ye kɛnɛya ani hakilisigi o bɛ sɔrɔ cogo min na ni maa kofɔlen olu fɛ ani ka u haminankow dafa ni baloko ale ni sɔrɔko olu nasira fɛ. O b'an sɛnsɛn ka don jamana ale kɔkan kunnafoniw la juma juin kalo tile 5 san 2026 baara ni baaradege minisiri Umu Sali Sɛk fo ka se Faso Kulibali ma n'ale ka baara bɛ tali kɛ cakɛbon minisiri Mali jamana ale kɔnɔna la olu tun bɛ Genève mara la ka OIT ɲɛma ale kumaɲɔgɔnya mun bɛ tali kɛ Hubert Ungbo la hakilina caman o kɔni o bilara sen kan a ko kɔni o kɛnɛ kan Faso Kulibali n'ale ye minisiri ye Mali jamana ale kɔnɔna la ale y'a jira a ka lasew la k'a fɔ ko Mali ni OIT cɛ bɛnkan ɲuman tɔgɔla projet min bɛ tali kɛ Mali baarabon min bɛ kɛ se ka mɔgɔ caman kɔni o don baara la ko ka o bila sen kan ani hakilisigi ni kalan faamuyali baaraw olu nasira fɛ walasa dɔ bɛ se ka fara olu baaraw ni o sɔrɔ kan cogoya min na Mali jamana kɔnɔ. Kunnafoni kuncɛla Nigeria wuluwasigi tabagaw ye laseli kɛ karidon juin kalo tile 7 san 2026 min bɛ tali kɛ u ka maa 100 boyanko min tun minɛlen don Boko Haram mɔgɔw fɛ kabini marisi kalo tile daminɛ Nigeria wuluwasigi tabagaw ye wulikajɔ kɔni k'o fanga bonya kosɛbɛ yaasa u bɛ se ka u ka nin maa kofɔlen ninnu bɔ bolola cogoya min na a kɛra Borno mara la Nigeria worodugu yanfan o kɔni o fɛ a yirala ko ni maa 2 kɔni ko olu bɔnɛra ni u nin na ni bɛɛ min ye nin marabɔli ale senfɛ. Maliba TV jabarani filɛbagaw ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni sentelimaw na an sera ka min sɔrɔ ka sɛnsɛn ka di aw ma ka kɛɲɛ ni bi tɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la juin kalo tile 8 san 2026 ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na hali ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ani ni waati kelen na diɲɛ waati wɛrɛ aw k'an bɛn.